Balima Al-Nakuma, très urgent et très bonne nouvelle. Balimao, billet mercredi 7 mai 2025. Agne procureur de la cour d'appel qui a communiqué en bas fou à Toro ko Amadoun Di Balobo Guindo a photo fleur en bas fou procureur de la cour d'appel a eu kognum bas di fo. Procureur ma fo ko amena boli mi ke jumadon ko bora made ngalon tegela munu be tegera fola yerenegen dai ka daso ko yere daradi a to abudo donc ka fo malien bengena beka bo vendredi do procureur ma fo yoro shikante bo vendredi ou benga ngalon tegede ou déceler ne du voilà malien be procureur fo ay kuma munu fo ako ko ma munu be ka wuli ka ma futne wuli mali kono kumuna olu no olde nomine ma munu be ka bo ka kuma fo kuma munu be nani balawuye mali kono procureur ka communiquer mena kalan tubabu kandidu manipulateur do bora procureur ni che procureur ko manifestation te ate oroshime na be kalan malion ngalon te galawdi abe procureur yere fo au moins procureur ya ira ko adama kulubali desara ka barad la cybercriminalité sinon ka bito kulubali ka boka menace de mort ke trésor de baba chama ne be ka boka ni kuma fo et puis mena communiquer karanga communiquer na me malien be ka communiquer na me de. Voilà. Le procureur près de la cour d'appel de Bamako informe l'opinion nationale et internationale que depuis quelques jours, des individus mal intentionnés se livrent à des appels à la haine, à des manifestations désobligeantes à l'égard des autorités administratives et judiciaires. Au cours du mai, kabet le demandement beaucoup lui a colochi, madoube, madamanamanu be, olubu faranyogon ka manifestation ke kanani balawu kumawi ka malion kunkar nyogona kanani trouble à l'ordre public kanani koye futine me jamana yere chi ko madobe ka boko manifestation ke oye biton kulubal naka mogodi politicien kelema bo ka futine kuma kele fo mu mali chi ou bora légalement ou tara parler de la culture là ou ye autorisation de sorokata parler de la culture là ou man ne kuma fo ou ma yoro jeni ou ma gabakurun fili mogo munun bora ka kuma kolon fo mogo munun tara ka ta shetaw ke o tigo video be o tigo donen do donc ka bo ki yere sugaro ko procureur kuma kele fara fo ko l'opinion nationale et internationale au koro Mali justice be ki désolidariser ka bo Assimi Goïta ka diagoya fanga la koro odi c'est-à-dire que olu be malien informé ka djien be informé parce que ces pays taga biseka bala na Assimi Gueye dumina biseka ke mandat fengena ou ces pays kuma biseka bala enquête internationale biseka ke parce que Assimi ba oromina bi Assimi be feka malien jeli de bo abodi sraka justice mo somina ou lui communiquer ke parce que uba dompi procureur Adama Coulibaly kera Assimi Goïta ka namuguro sugudi ateka ka barake o de ko so bora cour d'appel bora qui désolidariser ka ira ko mado be ka kodo ke o mawte tore o biton Coulibaly boraka ko ni muye che ko kata o ye menace de mordi ona nyugo na sudi semaine du o ma fo ko mo munu be ka boku kana bode masebe oroshi mena to kara nye paragraphe krokala parce que opinion internationale comme d'habitude nous pouvons communiquer que opinion nationale de fort mais ni a opinion internationale fort ça veut dire que Mali ko temena Mali ko kan Assimi Goïta ben na masafara ka me atado chama be arrêter de mo fangana de. Ces propos et agissements sont de nature à dresser les citoyens les uns contre les autres et constituent un terrain favorable pour les criminels, y compris les terroristes, dans le but d'ébranler la paix, la quiétude et la tranquillité. Oui, putain, Coulibaly ka kuma diou. Ma putain, Coulibaly kuma info pitron, ani chen laga tombe siente la ko muira ko fendo kita. Chenin toko borangona ko fendo kita. Nalumay. O bora doron ka kuma doron Moulay Keita voilà Moulay Keita la naluma da te foi kalama ima olu bora ka violence kuma fo doron justice bora maison de la presse o bora o yi plaigner aya remarquer ay ko be kata chogomina maison de la presse de folo bora ko cede mogo ko kolu beta maison de la presse ko kolu beta ka plainte du à qui de droit maison de la presse ka kuma kande o de jabili fle mais be a don ko nu fanga nu vagabondi bête kerula maison de la presse ali CNDH
mun be kuma Mali droit de l'homme kan olu ye communiqué ke kunu nyo kalanga kunu vidéo la olu ya ira toutes les structures de droits de l'homme a bébé ka boka ira ko damateme wale be ka ke Assimi Goïta ka fanga la ni fanga sera niveau la trop fanga bintola di ne de fele ka fanyana justice ka kuma inte kuma gansa inde ube ku yere sugaro di ko olu ko ube ka kuma jonde ma e ma munu bora politicien munu bora ye kuma jumen de fo ko futine kuma do aya fo ye kuma jumen fe ko hors la loi kuma do aw de be ka bo kabe mogo faga aw de be ka bo kabe mogo jogi aw de be ka taka chetaw ke maison de la presse la au vidéo B au fin B journaliste bora surasu ka deme bagaw fe au vidéo fana B plainte be ka du donc procureur Adama Coulibaly a échoué cour d'appel de fleka ni communiqué ke kaira ko justice bete Assimi bolo de ambufu ni kuma nyuma badi ko le procureur voilà le procureur général informe l'opinion nationale et internationale qu'il a ordonné à tous les procureurs de la République du respect de la cour d'appel de Bamako de veiller scrupuleusement à la préservation de l'ordre public et de ne tolérer aucune violation de la loi, quel qu'en soit l'auteur. Ko sharia soso bagaw, John ne be ka sharia soso lu donen du. Ko mama na sharia soso parce que ni Mali justice dans la cour d'appel allez fana be allez de justice ou ka sanfé légui avec faut procureur de la cour d'appel munu be procureur Adama Coulibaly be fo de ma ko procureur de la République olu ka patron ba de fana kuma na 600 ko uba a fo procureur u nyana ko mama be ni kolangolo nunu ke ka sharia soso munu be ka sharia soso lu donen do Assimi Goïta be ka sharia soso ala fasa bago be ka sharia soso u be ka kuma kolon fo u be ka mogo neni u be ka mogo menacer au drone de dou procureur de la cour d'appel de Flek a message ci procureur Toma ni ka nyamogo ye ki ga bara fina ki ka ke okoro yi desaradi ka ba ngini ama foko Adama Coulibaly ko Mali sharia blon be donc quand temena cybercriminalité ka niveau la ça on va ira ko Adama Coulibaly halaka démissionner Adama Coulibaly de kunganga ni ke kasro cour d'appel makuma ni cour d'appel bolé cour d'appel ya Adama Coulibaly beka Adama Coulibaly beka Assimi Goïta de servir te ka Mali servi comment il be fleur ni comment mi fora biton Coulibaly bolo ni politicien do de ko ni fo samba sura beka sola ni be transition fait be comment mi candidat iba fo te ta kasola mais ni any transition ka klata te kilingi kana filida ni filada ro ko kaso direct ka malien be fara Assimi be ko de ke maka fanga bi kuma sera saraka fo itala ima ni communiquer ya on est à la cour d'appel de Nyamogo Bafle ka fo procureur to nyana ku ka mogo mineke kaye mogo minete muna o te ka mogo mina korodi cour d'appel procureur ka kuma koromi ayu tu mine munu be ka sharia soso baga jonye oye Biton Coulibaly de be ka sharia soso sinon to be sharia kono Mali constitution ye mu fo politicien buka au cadre de kono ani société civile mamunu febe ka bo abete politicien fana yi ka loi violer ko presque ko mo o kuma la a semaine me Mali a semaine me couronné kono de ko ni politicien ki ka nga fagadia Assimi Goïta ni politicien do te ka baraka ya ado yo zongoro wi donc procureur ka kuma fleni ni maira ko tiere la Assimi tiere la Adama Coulibaly ka démission na fa fuiti la ika chef de ko kima ki ga barake parama muna ite ki ga barake umine ubu worodo Mali justice mo ba do mumbe kake ma fo Mali sharatiki bena procureur jole be Bamako kono juge jole be Bamako kono aw kana son surasi jasilen do kanana ka aw ka Mali justice ka Mali justice la no Mali magistrat horon be ayere wolo be wallahi orato moi j'ai confiance à la justice malienne mais ma do de be ma to lemunu be aw kana so olu kasaka aw to guya mogo to yi aw kana son aw kana to ko cybercriminalité kelengani ke ne mama loi violée Mali procureur beka boîte kama procureur mumbe communicate là mumbe aw shikana sigi blende na ya to sura su bulu malien bebe tika awla malien be tika justice là na ma koroshi o de be kana maison de la presse communiquer mikayame Mali droit de l'homme CNDH on fera communiquer mika o ya ira ko loi be ka violer John be ka loi violer Mali kono Assimi Goïta naka supporter ou de be ka loi violer Mali kono hera peshi hera bekli donc Mali justice mo kana son
ko be flé sauf la bourikane fleni aw yere ka appel fleni. Donc il faut utiliser la rigueur. Munu me ka ko yele ma ko politicien tede Mali conscient et mou fo olu be ko bara de ke John be ka loi violée bito kurba le mu ngwe loi violée di ka mogo do jamana do balikata ka hakengini o ka loi violée et puis ne to chien folo ba kede mama ni wula Assimi Goïta ka supporter c'est des violents bumu mabel mbora ka syndicat mba fo Mali justice mo ngena kera benyina mama mana wuli ka baka hakengini ube wuli ko balikata ka hakengini aw kana son voilà mais dans oro droma o temeni ko fe ka bala tukuni. Il lui rappelle que la justice il be 15 minutes jambi wuli ka dans 15 minutes. OK. Voilà. Donc maintenant c'est ça. Amena do paragraphe là. Paragraphe là-bas. Il rappelle que la justice servira avec la dernière rigueur contre tel ajustement et tous ceux qui le soutiennent incitent ou interpellent les citoyens à ces actes conformément à la loi. Kote sigi blende mana kanfo ka wuli kibe mana kanfo ka mali futne wuli mali kono awa procureur ko ka ko dankare kerala munu yeba mana kanfo hors la loi mogo yere bu yere don nyambalma Burkina be do yobe ku paki plonger ko ina ko procureur bora nye Burkina be do yobe ka boka vidéo ke ko procureur ko manifestation bora ma akona to mogo ka pays des hommes intègres akona to mogo ka tika olade ay sabali galon te horon te marché ni galoni yere wolo de un homme intègre ne ment pas. Arrêtez de mentir. Abana betke ali révolution. Ayanga révolution avec ale maka ken galoni propagande di. An yere wolo de onde révolution indamene. Mais mo langolo de on donner révolution na. Olu commencera kan révolution yelema ka kem baneni ni faneni. An ni ben le cerveau nunu me bo wakati na ba la France entre les climat français neni. Entre les climat français présent neni. Ambe bode anga klanta ambofo. Mo langolo de on kolo ni na do anga révolution na ka yelema ka ke incitation Mali chariatiku ba don. Ka ibeka to fangala an kumbe nga boli ke an be bo France contre la entre les climat ali fejini. On n'a jamais fait ça. Donc c'est pour vous dire Aramadenga charia bunya. Voilà. Donc procureur ko koute sigi blende procureur yo autorisation fana dituguni. Voilà, aye moun de fota orla, aye nyora mede. En conséquence, il est demandé à tous de garder l'esprit civique et des responsabilités et de s'abstenir toute infraction aux lois de la République et de dénoncer les auteurs des agissements contraires à la loi. Procureur kosi ça. Mama de Becharia soso kaeta plenty don atiki contre la prankatapa. Kuma bana. Mama de Becharia soso ko ayu dénoncer akata plenty don. Quand ta cybercriminalité dornade, aita Mali charia bonda be. Parce que Assimi Goïta cybercriminalité glan ka aka saudi. Si ça Mali justice ire de wulembe bi ko fo Mali charia ka bonya. Amba fo. Wallahi, faut la lafia. Galon tegela munu be réseau kan. Ka be tegera faut ka kuma yelema. Tubabu kande do chinois kante japonais kante ambe tubabu kame. Afla for la de. Ka demander be mamunu be kan ko inke ko beka wuli ka plainte du contrôle. Mali parti politique moko, société civile moko. Ka taki dal fo bamako. Mama na wuli ka menace ke aita plainte do article contrôle. Mama debe ka bo kube boka menace ke ay plainte do be contrôle. Mama buraka menace de mort ke aita plainte do contrôle. Ama don ça au be association be parti politique be ay wuli ka plainte préparation d'amine contre les voyous. Munu me ka jamana sharia violé aita plainte do contrôle. Procureur ko kutu sigi blé. Procureur de la cour d'appel en bas faux. Ala ka barka do ala. A borayin kuma di faux. A kotuguni. Bamako wala. Bamako, le 6 mai 2020, le procureur général Amadoun Di Balobo. Ala. Ala ka barka do ila dogono che. A fleni. Dogono halala. A ben ala che gindu. A boraya faux. A fleni kuma be bana. Kuma be flo nyakoro. A be fonne mako film terminé. On appelle ça film terminé. Mabana. Malé a été au Dakar chinois. A préparé vendredi boli kama.
ambe boli mi ke vendredi Mali sharia te aita Mali constitution aje a semaine be orna ko mashi kana bo Assimi Goïta di kali sharia tigu ba do Assimi be hors la loi la Mali article ay kuma na mede muna ni communiquer inkera parce que sharia de bena bateau Mali kono Assimi Goïta yi kali ka mun ka semaine fleur la selon l'article 57 de la constitution du Mali promulgué en juillet 2023 par le président de la République le général Assimi Goïta. Le serment du président de la République est: je jure devant Dieu et le peuple souverain du Mali de respecter et de faire respecter la Constitution et les lois, de préserver le régime républicain, de remplir mes fonctions dans l'intérêt supérieur de la nation, de préserver les droits et les libertés de la personne, les acquis démocratiques et les biens publics, de garantir l'unité nationale, indépendance de la patrie et l'intégrité du territoire national, de me conduire partout en fidèle et loyal serviteur de la République du Mali et de mettre tout en œuvre pour la réalisation de l'unité. En cas de violation de ces serments, que le peuple me retire sa confiance et que je subisse la rigueur de la loi. Ni communiqué mon flâné. Ni ma irani Assimi Goïta minana dongodo. Ni mo kelo ne ba Assimi juger quand loi violée. Ima sebene. Aere kali ka awo soso. Aere ko konale a kali kan soso. Konale Assimi Goïta Mali constitution bonya ko Mali on ka wuli kale kele. Aere da signé fana de. Aeta Google la kata Google a semene ba kono. Aere de sharia soso. Ima e communiquer pour que ka communiquer la ko loi be respecté bi. Donc Assimi Goïta avec la loi de violer. Ale ko kale be constitution bonya ale be tla ki jo kale be sanduru da yɛrɛ ma Mali constitution yo fa mo fo Mali magistrat aw kana so aw tɔgɔ ka tiɲɛ malangolo bolo mɔgɔlangolo mɔgɔ fu bolo ayaw jija aw ka kɛ Sénégal magistrat mɔgɔw ye ayaw jija aw ka yira ko Mali ye danbe jamana di Assimi Goïta nale faw tɛ to yi baw tɛ to yi denw tɛ to yi sijɛ tɛ to yi bɛɛ bɛ neni bɛɛ bɛ dɔgɔya o maaw bɛ tila ka taa ko vive la transition foyi t'olu sɔrɔ Adama Kulubali ye magistrat aye magistrat la gouchi di magistrat horon B Mali sera tegala Mali juge horon B Mali procureur horon B wallahi ne se kutungara budon et je suis très fier d'eux mais mogo tolendo de B akana so olu ka utogo tien amba u fa ka communiquer la Assimi Goïta rebe ka loi violer non seulement avec la loi violer avec ka mogo fana bla ka loi violer aller retla ka fo kona les lois violer kona e sharia soso ko malien ka bo aller contre la o le ko so malien au be vendredi be ka nyogon sur boulevard de l'indépendance là abe sharia kono sharia violation te kuma ma fo mumbe sharia soso munu me ka sharia soso kuma uke munu me ka ni violence uye o tugu dono o jamu dono mais exemple kele gira awla OMT Ousmane Mamadou Coulibaly malien bela jele be OMT don muma fala ko sigelemi OMT tarakata police agressé ka police agressé a vidéo flene de mali police wa klobena OMT Ousmane Mamadou Traoré angalaje Abela jele aisano Ousmane Mamadou Traoré chen laga to tchejugu ata anada keleba voko gonjikiba o de fleur be ko de la violence là parce que Assimi Goïta ba do malien tekelen do ala bi malien ta fait bi personne n'est avec lui aujourd'hui donc on veut démissionner de la violence là ka trouble créer John Ebeka ke o ya ke amata police agressé ça il est allé agresser même les policiers fa bi jo policier ma ko abeni mbache pour que Adama Coulibaly be muna police tara ko be ordre ke même mali police fo walay police tara ko be ordre ke ou tara atara police poussé ambe ya vidéo yem anga siki kalaje est-ce que ni ganga shianyana est-ce que ni sharabe mali kono bi beta Coulibaly ka bo ka be malien faga o katla ka shi mali kono o koro mali justice mo kana son e akana so ka foko fendo kora ka utui ni ne nge magistrat mali kono bi bamako kono bi al ni cybercriminalité bolo ngombe nere kuma wuli ka biton Coulibaly ka interpeller aw kana son kodo ka ke aw klela o yoro la mais Daniel Tessougefo anga je mali magistrat beka ni vidéo la je c'est très important aw kana son solidarité fasugu doma aw to ka ta tien anga nyoro la me la justice il faut que les magistrats assument les responsabilités du magistrat indépendant et l'indépendance ne va pas sans le sens de la responsabilité ça voudra dire des juges compétents et bien formés ça voudra dire des juges au-dessus de tout soupçon parce que
Corruption et justice ne font pas bon ménage. On ne peut pas parler de juge corrompu et accepter cela dans un pays. Tout juge qui est corrompu doit être complètement écarté. Voilà. Il y a des années où cette indépendance était souvent violentée. Mais les textes sont consacrés aujourd'hui. Maintenant, c'est le message que je ne vais pas être indépendant qui ne sera jamais indépendant. J'utilise toujours une formule, je dis, quand quelqu'un est en prison dans sa tête, ne vous posez pas de problème. Hein. Vous aurez détruit tous les murs qui l'entourent, il sera toujours en prison dans sa tête. Et c'est le problème qui se pose beaucoup aux magistrats maliens, particulièrement, mais africains en général. On pense qu'on est toujours lié à l'exécutif. Tout ce que le président ordonne, tout ce que le Premier ministre ordonne, c'est ce qu'il faut faire. Voilà. Il y en a qui disent, ah, c'est le ministre qui a dit. Mais le ministre a dit, ce n'est pas la loi qui l'a dit. Merci, Daniel. Ce que vous êtes imposé, c'est ce que dit la loi. Voilà. Mais ce que disent les hommes ne vous lie en rien. Voilà. Sauf si ce qu'on dit est en phase avec la légalité. Et c'est ce qui est important pour les juges. Et là, nous n'avons pas aujourd'hui malheureusement dans beaucoup de prétoires. Les magistrats souvent pensent qu'ils sont liés. Et donc, quand ils disent si je ne le faisais pas, on va me muter. Et bon Dieu, si on vous mute, vous n'allez pas perdre votre salaire. Acceptez d'être muté. Au moins, vous faites appel à votre conscience. Je crois que c'est ce qui est le point important. Voilà. J'ai été membre du Conseil supérieur de la magistrature. Parce que souvent, nous sommes dans des connivences qui ne font pas honneur au corps. Un magistrat qui commet une faute. Genre, vous avez toute la corporation qui s'allie derrière lui. Pour dire, ah, il faut le couvrir. Mais on n'a couvert personne. Quand c'est même hors la loi et hors la loi. On les tape comme un délinquant. On le vulgaire délinquant. Je suis l'expression. Voilà. On les tape comme un délinquant. Merci. Malien, comment bien flâner? Donc vraiment, Malien bégi la tranquillité qu'on a. Tout va bien. Wallahi, boli beke vendredi, inshallah, beka bo. Ma chika to so. Ambe boli mike jumadon. Ate sharia soso. Ayi. Asimi yere a signé kambise ka bo kona le kale ma sharia bunya. Ayi kale akale kan janfa. Mali magistrat be club na meka mufo. Cour constitutionnel mo be club na be nyaba la mube ka ke Mali kono. C'est hors la loi. Alors que allez bandao mine ko e charti violé. Metla ko vena vidéo ke o. Nte fa ko jeune vidéo la pour ka radjanya mo ka da ma vidéo do. Vraiment amba dili ala ka barka do malien bela jelna. Donc vraiment malien munu be France, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique, Canada, warchi no wala abe Sendwave application télécharger ka téléphone kona. Na Sendwave application télécharger ka téléphone kona abe ne segu tungara ka code promo do urgent. Sendwave yere photo flene. Na urgent de droit 10 € be na ya yere tay. O ko fa baka bank information be do ka Sendwave application kona na ka bank information be do kono awsumo be malla Sénégal, Côte d'Ivoire, Cameroun. Abulu ka orange numéro enregistré ka téléphone to ko mu ka 40 ga na warchi mo ba sur orange money sur place. Sendwave la solution.